ani su nefti jabrani flebo ayo bismillah dongi baru kena kan bi dongi baru bakurubaw la an bena kuma farafina tile biyanfan ani a camancɛ bolo jɛkulu min sigin bɛ walasa ka ɲinini kɛ sɛnɛ kan ani sɛnɛ bɛ se ka yiriwa cogoya min na ni o ye Conseil Ouest et Centrafricain pour la recherche et développement agricole ka fara an ka jɛkulu min bɛ ɲɛsin bɛ an ka tɔgɔda sɔrɔ o yiriwali ma ni o ye l'Institut d'économie rurale IER u ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ ni ka se programme kura kɔni kurumbo kari min bɛna ɲɛsin fɛɛrɛ bolo kɔni sigidi sen kan walasa sɛnɛ a bɛ se ka yiriwa an ka jamana kɔnɔ ani farafina fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o de bɛna kɛ bi dɔnkibari bakuruba ye dɔwɛrɛ b'an bolo ka fara min kan sɔɔni an bɛna walawalali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na aw dan kana. Bi alamisa ye juin kalo tile 10 san 2021 a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ ye bakurubaw la cogoya min na farafina tile biyanfan ani a camancɛ bolo jɛkulu min sigin bɛ walasa ka ɲinini kɛ ani sɛnɛ o bɛ se ka yiriwa cogoya min na ni o bɛ wele nanzarakan na ko Conseil Ouest et Centrafricain pour la recherche et développement agricole ka fara jɛkulu min b'an ka jamana kɔnɔ ni a ɲɛsin bɛ an ka togoda sɔrɔ yiriwali koɲɛw ma ni o ye Institut d'économie rurale IER ni jɛkuluba fila jɛra ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ ni ka baarabolo kura kɔni kurumbo karili kɛ bi sɔgɔmada in na an fɛ jamana in kɔnɔna na min bɛna ɲɛsin farafina kurukara bɛɛ lajɛlen ka sɛnɛ yiriwali ma o baarabolo kura yɛrɛ bɛ wele ko Transpro o Transpro in tɛ dɔwɛrɛ ye ka fɛɛrɛbolo sigi sen kan sɛnɛ a bɛ se ka yiriwa cogoya min na sɔrɔ ka k'a la ani du minnu ɲɛsin bɛ sɛnɛ ma olu bɛ se k'u balo sɔrɔ sɛnɛ na cogoya min na a kɛnɛ kana na u ye ja caman jira u ye ɲinini kɛ ja minnu na walasa maaw bɛ se ka hakili sɔrɔ a kow la cogoya min na Lassine Dambélé ni ale ye secrétaire général du ministère de l'agriculture, de l'élevage et de la pêche ye ale ye dantigɛli kɛ an ka kunnafoni na Aminata Daɲɔ ni a ka jatala Tijani Sidibe ka kuma galaman na an ka fɔlenw lamɛn. Lajɛ in a kun ye walasa ka programme dɔ bila sen kan baarakɛbolo dɔ don minnu ni o baaraw kan ka daminɛ i b'a dɔn kurafi ye jɛkulu ye ɲinini kɛ jɛkulu don jamana 23 de bɛ a kɔnɔ olu ka ɲinini jɛdaw olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan pour que ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ programme dɔ tɛmɛna yan nɔ an b'a fɔ o ma WAP a ye baara caman kɛ ka ɲininiw kɛ ka fɛn dɔw sɔrɔ an ka structure de recherche ninnu n'o ye an ka ɲinini kɛ service daw fana ye n'olu bɛ bagan marako jɛgɛ marako ani sɛnɛ kunkan olu fana bɛ laɲiniw kɛ u bɛ ɲininiw kɛ u ye fɛn minnu sɔrɔ o fɛnw de kan ka di sɛnɛkɛlaw ma pour k'u ka se ka baara kɛ n'a ye sabu i b'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw bɛ yen u ɲinini bɛ tali kɛ o de la donc n'u ye jaabi min sɔrɔ o kan ka di sɛnɛkɛlaw ma ani bagan marala ninnu ni jɛgɛ marala ninnu pour k'u ka se k'u ka baarabolo yɛlɛma donc o baara de u bɛnna o kan k'a fɔ jamana 5 bɛ yen olu bɛna fara ɲɔgɔn kan pour que ɲinini fɛn minnu u ye fɛn minnu sɔrɔ ɲinini sira fɛ olu ka se ka jɛnsɛn cogo min na walasa sɛnɛkɛlaw ni bagan maralaw ani jɛgɛ maralaw bɛɛ bɛ se ka u dɔn ni ka se ka k'u baara kɛ bolo ye sabu i b'a dɔn gɛlɛya caman bɛ an na sigida yɛlɛmana sigida yɛlɛma yɛrɛ kosɔn an bɛ baara kɛ cogo min na a tɛ se ka to o cogo la tuguni donc fo an k'an baarakɛ bolo fana de yɛlɛma ka bɛn yɛlɛma cogo ma waati yɛlɛma cogo ma o ye kelen ye n'i y'a lajɛ an bɛ baara kɛ fitinin bɛ fɛn caman sɔrɔ mais an bɛ bibi na sɔrɔ lagosira ka sababuya kɛ yɔrɔw yɛlɛmani ye ani baara kɛcogow yɛlɛmani ye donc o la sɛnɛkɛlaw wajibilen don pour que k'u baarakɛ bolo de yɛlɛma bon pour que k'o yɛlɛma f'a ka kɛ k'a sɔrɔ ɲinini dɔw de kɛra ka kɔn o ɲinini minnu bɛ n'olu bilalen bɛ yen nɔ ni maga ma k'olu la u ma se ka jɛnsɛn WAP ka baaraw kɔnɔ ani kurafi ka baara n'an yɛrɛ ka institution ka baaraw kɔnɔ u bɛna olu de ta sisan pour que k'a jɛnsɛn bɛɛ bɛ se k'a dɔn cogo min na k'a fɔ ni nin gɛlɛya b'i la dɔrɔn a fura filɛ nin ye i bɛ se ka baara kɛ n'a ye donc a bɛna dɔ fara an baara kɛcogo kan a bɛna dɔ fara an ka sɔrɔ kan a bɛ kɛ sababu ye an ka sɛnɛkɛla misɛnnin minnu bɛ dugu ma aya olu fana ka se ka dɔ fara u ka sɔrɔ kan aya an b'o de baara la bi o baara labɛn don walasa mɔgɔw ka bɔ a kalama mun de bɛ programme nin kɔnɔ baara fasugu jumɛn b'a kɔnɔ mɔgɔ minnu welela n'olu nana ka n'a lajɛ u kan ka jɛkulu jumɛn sigi sen kan pour que jɛkulu in ka se ka bilasirali kɛ ka ɲɛ baara ninnu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na donc bi baara in bɛ o de ɲɛbila
baaraw de ni o tɛmɛnen kɔ an ka jamana maa minnu ka baara bɛn bɛ fura feere ma ni o ye pharmacie maaw ye olu ka lafasajɛkulu ni o ye sinapo maaw ye o y'u ka lajɛba ta ko 14nan baaraw kɛ bi sɔgɔmada in na hôtel Sheraton na min kɔni kɔnɔna na u ka kɔrɔfɔw bolila kosɛbɛ ɲɛsigi kɛnɛya ɲɛsigi jɛkuluba AMO ale kɔni kɔɲɛw kan yuruyuru min bɛ kɛ o kɔnɔna na malidenw fɛ o bɛ se ka dabila cogoya min na ani ka maaw lafaamuya a labaara cogo ɲuman na sigi in tɛmɛnen an ka kunnafoni na Bakari Kone ale y'a ka kuma galamani tɛngu a ko maa ɲɛmaw la u y'a min fɔ an ka jɛ k'o lajɛ. O kibaruya ninnu de bɛ taa n'a ye jamana kɔkan kibaruyaw la an ye kunnafoni kumaba dɔw salo k'u fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. A y'aw bisimila kɔkan kibaruyaw kan an b'a daminɛ Kodowari jamana na Kodowari jamana minisiri fɔlɔ ni o ye Patrick Achi ye ani Faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ minisiri Jean-Yves Le Drian ninnu fila jɛra bi ka yɔrɔba dɔ kurunbɔ karili kɛ bi Kodowari jamana kan min bɛna wulikajɔ sabati walasa ka jatigɛ wale kɔni kɛlɛ ka bɔ Kodowari jamana kan a kɛra Jacquesville ani Kodowari faaba Abidjan tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 60 bɔɲɔgɔnko kan ko nin kɔni hakilina taara wale cɛjugu min kɛra san 2016 san Garan Basamukaw fɛ ni jatigɛ wale kɛbagaw kɔni ye dankari caman kɛ maaw ni na Kodowari jamana kuntigi Alassane Dramane Ouattara ale ni Emmanuel Macron de nin hakilina in ta ko a waleyara bi sɔgɔmada in na. Faransi jamana kuntigi Emmanuel Macron a kɔni ye kunnafoni di kɛ ka bɛn ni bi alamisa juin kalo tile 10 san 2021 ma ko min bɛ tali kɛ u ka kɛlɛbolo min bɛ cɛncɛnkana na ni o ye barikani ye k'o ka baara bɛna jɔ ko jɛkuluba kɔni bɛna sigi sen kan diɲɛ kuru kara bɛ kɛ jɛkulu min kɔnɔna na walasa ka wulikajɔ sabati ka jatigɛ wale o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ cɛncɛnkana na cogoya min na. An bɛ taa Faransi jamana kan ko cɛ min kɔni y'a da u ka jamana ɲɛmaa kɔni tulo kɔrɔ ni o bɛ wele ko Damien Tarel ko a ka kiiri kɔni kɛra bi sɔgɔmada in na u ka dugu la min bɛ wele ko Valence ko kalo 18 ko kaso de dira a ma ko nin maa kofɔta in yɛrɛ bɛ san 28 bɔɲɔgɔnko la ko a ɲininkalen a y'a jira k'a fɔ ko ale ka ŋaniya kun tɛ k'a da jamana ɲɛmaa ɲɛkɔrɔ nka ko komi a kɛlɛla ale la ale y'a kɛ k'a sɔrɔ a ma bɔ a kalama k'ale ka ŋaniya kun ye ka sɛfan walima fɛn dɔ kɔni kɛ k'a kiru nka min ye k'a da jamana ɲɛmaa kɔni tulo kɔrɔ ko o kɔni kun tɛ ale fɛla ye. Aw minnu kun ɲamada an b'an fɛ nin sanga in kɔnɔna na an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la ni ne bɛ dansigi bi don kibaru la min labɛnna ne bɛ jama bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɔnɔna na Ala ka so yɛrɛ caya.